bamanange horon bamanange yerwulu commandante ga foli be ambi fuka yerwulu tena muso bella jelonto tanga metambe si l'intellectuel ala kuma nogoya mamima a hakili bala a doniya bala l'intellectuel siriki kuyate sega si babi portara de yerwulu debi sur la rempare ga foli be dan ne kenye bakawi kene bakaw te sinogo utado be tachugomi utado be nachugomi sira be chinindo pour empona ti bafla be kaw o retado be batika chugomi dem senindo be do kungono pour ka takalange uyamana se be do kungono pour ka sigi amba kisi anta kisi yara biala kan kisi na kera dumi abeke kasarabade jamana mago be nundela ni kuma chamani ni Amadou Toumani de Toumani Touré, allez à Kede à Malakali, Maude Bekanga. C'est de Bekanga Kede, à Mokano, Maude Kanga Kewale. C'est Dashima. Non Goita, Ikelendroni Malika Yerema Horonia. Classement Ngera présent Bella, Mami Benye Febi Asimindo. Afrique Bébé présent Min Febi. Fin de tout. Population, où il vote que Asimindo Benye Febi. Obeke ganza hasimi kuma mugula hasimi yera fola har mi mawkulila hasimi yela pasana na mission mina bobo ambafu kamyanga kefu nya fo laji ketango nyina minyanga fanga be dia kudu abeka ngadia na te dia zundi undila ani zu sino atatuka kula ambejo abe fo mau fana makai tanai Mamu Malakaran, Madame Sako Nasira, il est fou là quoi. Présent, ni bain yen susu, t'as dit Waldoum. Ambam Banuma pour la faire beaucoup, Madame Wologemi a job pour Dimbanuma. Qu'a dit Waldoum, qu'a dombla Congola. À la Bessanunga la Madadima. Ben Anganan Kofle, Siriki Anganan Kofle, Anganan Kerefle. Objectif mimbe na ba nyefe da angola ke ambuti azika chakoka wala kewale de ba ma bla nyefe kewale har mo du de vole ni kera chini gela la garebe na ka du mara be takof foi te sara ila du do ma du ko de bibla nyefe o e be nyefe minu be kofe olu be kule olu bi tan olu be fembiye mais ne ba kera madam wo gemi ya job nunu ya na fara man jarao ubena kubi bishi ala bi klaula ubena kubi mine ibeke manogo ibeke talanci aya tuka dofo bubulae kato fuite kabrine be doni namba do basa kele do atedia ite do basa kele la ko basa ku kana magaya jawoy ay mawbla ko kuli mamin dusu kasile no aya tuka kuli ambe faso jode law amma fenyini kabri transition sigira transition ma kelente ko ne atege mine oti kabri transition sigira ne ma shiwole ka fo jongwala ko ni ne ma wole we bende mbafa keta domule minna mani adara flake do de la surika soke ko alfaya ya jalo amake jamana kuntigiyo ay toko soro ke wale de abangera vers 1850 à Sara le 10 octobre 1912 akera Nouadhibou odo ate wole Nouadhibou abe wole de Kofor Etienne uya suta kana na igini atobe kanga fo sambaki wo mu ke wole ni dugo hari zombe toko soro masite meto babo zomba intindeni fora sanum chama mebo kinyiba munundela sirati jiti dawe akabu hakili masawosa masinde kangana sawosa nusatra masinde sirala kabulu didu ambargo didu mama niye kalantige me prince barga fu nyaka émission bela mebi kan fa fotu kononga konzi o fa ube mami mbulu matesira ando sini na tesira da fenchi wallahi mata mina biworo ni biru ma kono wallahi dono be bi gaita be wuli ma bi se ko ke ri suro de ni tesira haramadi dono do machine video manu be wole machine nana kablu nana ambargo de tuna kablu juru tigara tonzo ye kablu kablu pekera dugu jugora abek kurante ke adam ne atuma fa esa lokante kurante ke ko machine gura usa
ni y'a daminɛ an bɛ de fɔ Asimi ye a kana mɔgɔ ɲɛ da lajɛ maliyɛnw dalen b'ale de la bi le seul colonel maaw dalen b'a n'a ɲɛna aw de don n'a tiɲɛna aw de don an tɛ mɔgɔ dɔn an b'aw de dɔn parce que aw de ye coup d'état kɛ n'a ɲɛna aw de don n'a tiɲɛna aw de don kurantigɛ ka daminɛ san o san solution ma sɔrɔ masiw bɛ san an b'o la gɛrɛbu bɛ Gabriel Touré la Prince y'a dɛmɛ gɛrɛbu illimité bɛ Prince maa kelen tɛ yen chef de gouvernement tɛ maa wele ministre tɛ maa wele k'a kɛ komi fɛn tɛ yen u bɛ se fɛn bɛɛ la ko bɛ gɛrɛbu sabote bon jamana min bɛ taa nin cogo la n'i kumana k'i b'u kɔ i b'u kɔ ni mun ye i b'i yɛrɛ de kɔ a tɛ kɛ ko politique tɛ foyi ye fɛɛrɛ kɔ an bɛ capitaine den fo Modibo Sidibe k'a kɛ kunun k'a kɛ bi k'i makun ka jamana lajɛ an k'an makun ouais an b'an makun parce que an t'a nɛɛma yɔrɔ la an k'an makun an t'an makun parce que gɛlɛya b'an kan an k'an makun parce que an bɛ malo san da gɛlɛn na an k'an makun courant bɛ k'an ka tigɛ na an bɛ courant sara k'an k'an makun o ye mun fanga façon an b'an makun o la mun na yanni i ka mɔgɔ kanu i t'i yɛrɛ kanu wa ni courant tigɛra an n'an ka tafiya baarabaw de bɛ bɔ kɛnɛma k'an tunba o y'a sɔrɔ olu dalen bɛ climatiseur jukɔrɔ groupe b'u bolo maa min yɛrɛ b'a fɔ k'i n'i ye nin fɔ k'i b'o tigi kɛlɛ c'est que e man kɛnɛ quoi i tigi man kɛnɛ quoi maa min bɛ kuma ye a ma se faama fɛ yen a ma dɔrɔn ɲini a ma don a la a ma deli ka juru ta a ma deli ka marché ɲini n'o kumana a bɛ tan dɛ a bɛ tan ne tɛ réseau kan président de bɛ don fɔ ne tɛ réseau kan n tɛ whatsapp kan i tɛ karisa fɛ i tɛ karisa mais yanni karisa ka na ye Sokɛli kɔni nana sisan de Asimi ma na sisan dɛ n yɛrɛ kɛnɛ kan o y'o fana fɛnw tigɛ k'o bila video kan ko n yɛrɛ n dɔgɔnin Suwala fɛ yen ko n man ka ye Suwala fɛ yen ko n man ka ye nin kɛnɛ kan n bɛ min fɔ maaw ye hali ni Suwala ye n wele sisan n bɛ taa har n'a ye sisan wallahi n bɛ taa ne ka teriya ka kɔrɔ ni transition ye ne ni Suwala an faw jɛra Suwala n teri don n t'a ka so yɔrɔ ne b'a fa ka du de kɔnɔ ni ko bɛ u nana carte di yan fo n ka salon kɔnɔ a ye maa de ci ka na carte di yan ko fɛn parrainage b'a bolo k'a b'a fɛ n ka y'o kɛnɛ kan ne tɛ y'o kɛnɛ kan mun tɛ ye pourquoi ni maa ma ye n kanu ni tɛ tiɲɛ fɛ n m'a yafa o tigi ye n mago tɛ maa si ka kanu na a ye ni ala to ɲɔgɔn bolo parce que don min aw bɛ n bɛ sa don min k'an bila dingɛ kɔnɔ aw bɛɛ bɛ n fililen bila tumu de bɛ n dun o don ni ala de bɛ ɲɔgɔn bolo muso tɛ den tɛ fa tɛ kɔrɔmuso tɛ aw yɛrɛ tɛ n'i ye n kanu o sira kan salamu la n'i ma n kanu to yen n'i ma deli ka maa si wele ni maa ma jɛra n'u y'a minɛ ko n delila k'i wele bilen i bɛ kan ka Diko nɛni i bɛ kan ka Seri Usumani nɛni i magara nin na to yen a y'u ɲininka a ye n dɔgɔnin ɲininka n dɔgɔnin manden Kiyangi tuma min tun bɛ Diko a y'a ɲininka a bɛ n bonya n ka cɛ don a y'a ɲininka don kelen min delila k'a wele Diko to yen Joe Ballard a y'a wele k'a ɲininka don kelen ale yɛrɛ ma kan ko n ka général a y'a wele don kelen ni n y'a wele i bɛ kan ka min kɛ a ma ɲi a y'a wele o y'u ka hakɛ de u b'a faamu cogo min ne b'a minɛ ten de mais ne bɛ min fɔ fo ka kɛ ta ye ou bien ne bɛ taa kɛnɛ min kan o man di sa n'a balola n m'a yafa i ye fa état d'âme ni Suwala y'u wele sisan walahi n bɛ taa ne mago tɛ n kɔfɛ kuma la koyi ne ni Suwala ma jɛ gouvernement kan an ma jɛ transition kan transition ne y'a jira ne bɛ Asimi kɔ bi n b'a fɔ sini mais n'a ye ne wele wajibi la ou bien kungo b'a bolo ko n kana ye ne ye lɔgɔkun bɛɛ kɛ Suwala ba bannen a ka da la ye ça fait transition de bɛ na k'o bɛ ne la a la fɔra ko parce que ale ni olu tɛ ɲɔgɔn bolo ou bien aw kana yɛrɛ sogo la Suwala mana ne wele hali sisan n bɛ taa fo n ka jɛ aw ma hali n'a ye wele sisan n bɛ taa ne nɛnna Diko nɔfɛ o campagne ne Diko to ye hadamaden ni maa jɛra aw bɛ jɛ tiɲɛ kan nin transition in banna ka ban san kelen tɛ n'a banna an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye ni teriya bɛ commencer ou bien n'a bɛ ban an b'o fana ye yan
kika harama dina becce kika teriya becce ko transition a hera tesema pasa warte dinema en ben do fonema warte dinema pasa kadiye amani ne awe ne soro ni ngelela ne be soro su ko kabru mana nimi voibe kama ma fo presidensima mo dongela hawo kuni mani ndabla mbake do ibe ka pri demokrata te mauka am farala ang mai kai kana do ka ma minu yang kele kuni ismail sama ka fuye minu yang kele kuni no ko kai foto do dugu kai jamana chira ko na magara ibe ka amet kamu su ka ube asambe kono o ya jelende ya pour ka uche kumola ko inkele me ma ko di ko wala warbe dima ko be karsa fe ni dubula ni ndro wa ko wala ni nde nyana na waren ma be balo ma mene ka trajectoire o mo ko te mali ko no mi se kane boka fo ka jara mo goma nasira fui wallahi o mo ko te mali ko pene be swa ka kiri se kane boka na tula ibe te ko ko be boka wi ko ko e bin ba jara mo la mamadu fofana nete wallahi sogal neta control na delga takaso na bolo ne shafa nga bolo la si fola nyoe sima sikono o 2 ko ba stanika fona nya e duko fu na boro la ma delga tegen na ko te kae ba no wa mu na te fe no fe te wore no fe nta fu ka ba no la ma ka bra pasila ka od ma antu me do la ibe ka od ma ke ale ka sa ibe ka ay kanu nani ga banala jonya to ko me anda ay do de gala kana anana ko ne kele ga nga kana non kono changement ne magani changement ma ka amba ki tugudi anda ma ku ka de me khalonga ne tuke tuke bi tuke si ne ma ko tu fuila jamana ngono musa dara tisena ni yoro de la ne be mbolo no famate mali kono min de la ka muganama o famate mali kono min de la ka jini min da so awa jini na kana tia jibo ta ni ga maduni ka bara ma jina ma de ga muganama na dia nga fono jahana ba kono ne horo ni ba ko horo nya de ka na jira kuno anya ba bo ablala nya nye bo abi moi je suis pas comme les autres e bi ka hake fo mo ko te fenve ne man ta bo do e ananga ga e ni kana ga ga hari sani swala e wole meta hari sani ma keran fo kama sawa ni ma ken fo kana ken fo ka binawu ne ko popularité ni na tu ne ai ne ka nga fo so ala ya be ni alhamdulillah e bi mo au tisi kana ne ga bo hadama dona pasu ba do ne mo ko mi ma be ni jigo de la sola mane wole ko parti kanga ta pembo gouvernement ma ko ako fende baburo parrainage ko nga yakene kantara hari sala e wole meta hari sin kaunjim ga kena wi nya ka har nu ti wole ntata mais ni sola ka je o karaban transition da kane wole ko ngamba ko passe ani ya transition ta hakina fo ko ne ka bla ko bo ke burko mama ne njoka ya de la ka ne bora ku ni ni o nye do fu mbe sautu o de che ai me ti ni fo ko fu ne ka do e ka da fo o be ni mo pe ko na ka ko ko ja go ya che ni so be gro che wala ni kera fo fo na ma ya fu ni bana ne ta bi bi mama ni te ne ka ki na so e me ne so gal de me o mama ba ka la nya de me o Mwana nga tali ngira mata dugu fulana nga ma ban tange se dugu la ni ya do ma fa aw do ba so gal beno do ay tafa abendo abado ni che ni mbe se ka tan ma ko na energy ne ay ya ha abe san flawo na siglen do ka fai ngani na sabali wallahi tallahi ni siglen do ya ni pran kina na yi be ka kala mugana ni kala ba ako buha o do ni ma fala kana ho da kira au ne bene la ko no do ne ta hari se me kilo bi woro ni ko ka ko ibe na ni sira ma ya fi e bene fe ne ba do e era ne ti rejo ka sori ka so ga ne be ni era ta fo ma woro de ba fo ne ko na jigo fa ne na ga ba ni ai gra fa ne na ga ba ni non pura hari be ka fa na ba ni na ne ga dogo lu ngoro ndai ni
n'a fɛn bɛ ka sira kɔni kan n'an kanu o don ni m'an kanu a banna ni ne tɛ création kɔ don min fana n bɛ bɔ k'a fɔ Asimi ne de tun b'i kɔ n t'i kɔ aw b'a dɔn n y'o cɛ de ye parce que a bɛ ne kan na Asimi nana sɔrɔ ne balolen don a bɛ taa ka sɔrɔ n balolen don Asimi b'a ka fanga kɛ dɔrɔmɛ 20 ni n y'a minɛ sans frein ka n kun ci ne mago tɛ Asimi ka wari la n mago tɛ Choguel ka wari la jamana ko kan b'a kɔrɔ de la maa tɛ se ka kuma jamana la ni kuma na dɔrɔn i t'u fɛ i b'u fɛ komi diinɛ wuli ko de kɛra i bɛ taa n'an ka daga na ni nɔnɔ ma bɔ sukaro ma bɔ kan ka n'o fɔ pourquoi ni mɔgɔ bɛ taa i ka critique i bɛ taa di ko bɛɛ dara ATT kan yan ko bɛɛ ATT krasi bɔra yan a kumana i bɛ taa fɛn bɛɛ dara kan mɔgɔ kana dɔrɔn ka kɛ diinɛ wuli mɔgɔ bɛ fɛn na Asimi dɔgɔya Asimi delila ka bɔ ka kuma an b'o kalama maa bɛ bɔ ka Asimi ɲini radio la k'a dɔgɔya a bɔra ka kuma parce que a b'a dɔn k'i bɛ faso baara kɔnɔna dɔ bɛ fɔ i ye mais n'i magara Choguel la dɔrɔn i bɛ réseau falen ani tɛ an bɛ ko in kalama an t'an da don a la dɛ sinon ko in bɛ bɔra yɔrɔ min a n'a wari ne tɛ caman dɔn ko in na koyi ne ni maaw jɛra u ye fɛn caman fɔ n ye mais o fɔdon ma se tɛ kuma o n bɛ fɛn caman kalama a caman bɛ kuma ne ni mɔgɔ a y'aw ta minɛ aw k'a bila aw k'a kan to yen ni maa min fɛn mana i ka radio bɔ a la n'a ma ci bila i ka lajɛ jagoya tɛ ne lajɛ ye dɛ ne fɛn maa ma man di ne ye i bɛ furu la i k'a la an yi bila an ka lafiya voilà n'a tɛ a lajɛ général portier a lajɛ ala ko jamana min sirilen don Musa Tarawele ka segin kɛ ko sariya don an sɔnna mais ka se Kidalabugu k'a kɛ parce que marifa b'o ye ala cogo de la kan kuma sisan an bɛ se kɛlɛ bɛ n'a kɛlɛ yan ka se Kidalabugu k'a kɛ an kɔni b'a dɔn ala bɛ yen n'i ta cogo cogo bɛ laban ala bolo n'i sirila don min ka t'i d'a ma i b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ yen policiers kalen ninnu an tun t'u y'an nɔfɛ yan bi u bɛ cogo di da bɛ bila olu ka kuma la bɛɛ da tugu ɲɛ an bɛ hɛrɛ la an bɛ tasuma la an b'a fɔ ka fɛn d'a ma jamana ka avancer o tɛ se ka fɔ n'i kumana i bɛ Choguel contrôler i bɛ gouverner o tuma aw de ta y'anw ye an tɛ kuma mun na ne tɛ maa si bila i ka hakɛ la mais bɛɛ ka ne to yen nin bɛ sira min kan n'a bɛnn'i ma sababu Amara ye ne den de ye ne bɛ min fɔ Choguel ye ne b'a dɔn a man d'a ye mais n den de don a tɛ se ka kuma n'a kumana an bɛ taa kama parce que a b'an kɛ Choguel ne den de don Choguel ko bɛ ban o un an de tora o Choguel dan y'o de ye aw kana se ni hali président kura min na o bɛ continuer ni Choguel ye hali ni Asimi y'i présenté Choguel ko n ko o ye Choguel ko bannen de ye o t'o bannen ya n'aw ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn furu fara ale b'a ka hɛrɛ la ne m'a sɔrɔ e m'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ min hali hakili yɛrɛ bɛ sɔn n'i ma cogo di i tɛ se ka kuma i ka jamana i b'a ɲɛngoya n b'a ɲɛngoya ni mun ye ala de ye jamana kun fɛn y'a d'an ma a n'a ka mais o tɛ ne bali ko n t'a critiquer ni fɛn filɛ grève la maa kelen kama maa kelen fitini syndicaliste de don a bɔra projet de u taara fili gouverneur la ko k'a lasigi dɛsɛkɛrɛw de jamana dɔw yɛrɛ sɛgɛnna Gabriel Touré fana y'a daminɛ si parti dɛmɛ grève unité ne y'a ye ni grève tun juguyara ni ministre dɛsɛra ATT tun bɛ sénégalais wele a n'u bɛ kuma ni grève bɛ sen na sisan lɔgɔkun 4 projet b'a la sisan a bɛ lɔgɔkun Gabriel Touré lɔgɔkun 1 président m'u wele premier ministre m'u wele donc an ka to ten o an yɛrɛ ni ala cɛ an ka to tan wa an ka to tan e bɛ min fɔ Asimi ye n'a ma ka responsabilité ye tan n bɛ segin kuma in na n'a ɲɛna ale ye n'a tiɲɛna ale ye n'i y'an makonin da an b'an makuna fɛn damadɔ kan fɛn caman bɛ yen n b'a kalama o aw yɛrɛ b'o dɔn minnu b'aw dɔn dɛ olu ni ne jɛlen don n bɛ fɛn caman dɔn mais kuma bɛɛ tɛ fɔ an k'an sigi an b'a dɔn n'an musow banana u bɛ taa yen se t'an ye n'an denw banana u bɛ taa yen n'aw banana aw bɛ taa Tunisie Maroc ministre dɛsɛra ministre de la santé dɛsɛra ne ko Asimi k'a bɔ yen a dɛsɛra an b'o ko bɛ sen Gabriel Touré u bɛ taa grève ye u taara yɛrɛ k'u b'a daminɛ illimité sini Angola la a tɛ kɛ en tant que Sédhiou na n tɛ maa wele Modibo Sise ka kan na ne hakili b'a la an siniɲɔgɔn tɛ a y'u wele
anina bantu mama atiti solla ku wuli e masite kuma abe ko mi tigite jamana la jere be so mate kuma ambe kuma mu ko dama de tundu abuna ta bora ta dambe sigina ma ira ma horonya e bani ira ma horonya sigina ira ma horonya ngalo tanzo na ngabe o ira ma horonya de ya amani tiye ko ni ala serama wallahi amani tiye ko ni ala serama ne to bo mo yen jigi goroda ndege president ndege mari ndege la orola ndege morola me ni nga jamana na be bo ni nga na ma mo e tato ngoni didu na ya wala kana naje ibe naje bitaka do koma ibinanga na ibinanga wallahi ibinanga nani masika mugoma masika fena nanga gouvernement ne kuna en tant que chef du gouvernement jamana fende kafalemba ni ye defo yoro me mbafo autevo enine o fomande ibe do fo masika mugoma ayo ko ni binanga ko sidi boni binanga ni kono ko de bombo ni siraka itondo haribi ambe kana yi asaunde borat kle go mau saradi go bayro har sini dato ma ko jijiman e puga ya no kana ko nuna na logo kungele e mo aku ba be we sisa sangel anyana bora kam mo ko ma kanu o sika benti gudi o ma minu sara fuga President bala bemi iba ni ya ambebe ni kono iba kundwa papa meni fo kalaba ambe kungu ngono jawe kana nyoro sorasi duru indidu wallahi jamana be bolo kambi antantaro banta uludidu parce ni ya mauba fo anga condition de gage condition to raini awu kudeta to naw tunya awu asime kaira ko kudeta de du sisa mbasoro saria sita awu ni mo mais charte be constitution be na ko coup d'état ke ka asime comme atiti ka asime comme Moussa Traoré wallahi samba so anteni parce que ode lawe ka ngawo segen do ba fa ka ni do ba fa mai ambe kuma constitution de kota na na to buidu ode fla ka usen sira o tise ka fuiga ni vraiment bora ayo constitution so so chadia ka constitution siswa ka bui Guinea ka na ka fo constitution ka to ka tala ka sarti ko kera me afla fengo noni ni kuma na ni mo me zera me ma constitution ko ta constitution ka parce que de constitution tui aya kini tibia de afla ka umi na ubulula au to anga constitution bui de ka sismo me aka bu hakili ni tiene ta do ara ma din se ka tiene bo ke na ta munade Abu Hakim. Anti popularité na kadi ma kanane la guerre samedi absolument rien. Nenga kuma damne ngoni na président ni ndo ala. Sino nenga kuma ka samedi sawane ma do ere ko rezo ni. Ne ila jera ma la jewe sa se bodo ne ka sra fu tu. Ma ko na ndo kuma to. Ma mbafo. Asa ya asimi ishura onde ishura. Amingo ambafo. Do na be sra minga mbofo mi ma ya mbofo. Amma fo ka place di bulama amma fo ba nome amma fo marsi kadama kabran sigira ne masaw amma clinté transition ni sente kono kono siramima ati embe kuma ngami kurumi ni fona la ko ngana nda sako fo sizango na kera bingani ajuga ni biji fonga wakati siramba fo ka wala ni mando ne kara fijiru tumande ndebolo papa damele bradox aka fulibe Presa sori ka suken bifu wala ni mando sori bena braga rezo minga kirome mugane tadama abaka warni de baka manima to warni ka ke puro ko konta abata ka ni no bana ko sokel ko danya ube guverna o no beta ay tanu yede aku kana auto yande aba ku ka bagaji kono abe tuuti akana to yande ne era kene do ko manda hari sini ni bala haidra dano wala swala wallahi mbeta wallahi no do ba kin tenfa kana tenfa fo ka dinawu ma jima fu mo ko bene fe mo ko tene be ne ba do tinya tawa wo ay minin kele bi ufle ya uni so rasu fle ka nyokon tege siri yara wo mi ya ere fakaya ka mo go sin karala ka ben mine ka ta ka datu bi uno de ka de minin go kaen fa so di jugu yi kaen ben kuluni
auto fen fo lula da mi madwala amma madwala akwan kana kuma e ba so ba anda sa hatu to benin ka salama madula